Ngotigi. Ala. Hemaro to tenena tuguni. Jitembolo. Wa kuma yarate dumuni ma. Manyini fe. Ale se ka se ka fanga duna cogo mina. Me se ka sensi yoro la. Ifele beka kasate me kono woro kan. Ni ma dese ko kala ni saka dese la. Matin demsen numa. Aga dondol.